Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somɔgɔw ni donsow minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo kuma tile kana balaba an bɛna video kɛ mais k'aw bɛɛ lajɛlen fo le 26 novembre malien fɛn o fɛn ni tɛmɛbagatɔ don fɛn o fɛn n'i bɛ Sénégal kɔnɔ yan nɔ mandenkaden bɛɛ welelen don Sénégal kulonkɛ ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la n'o bɛ wele ko CCC Prince Diallo ale ni a tɔw Prince Diallo o welelen no Malifara mɔgɔw olu welelen no Laikin o welelen no Chachana o welelen no ani CMC u bɛɛ ani Antonio ka bɛɛ lajɛlen wele kulonkɛ bala kulonkɛ mun n'an bɛna an ka transition soutenir kulonkɛ in kun foyi t'a la ka transition soutenir an b'an ka sɔrɔsiw fɛ an b'an ka gouvernement fɛ an b'an ka jamana fɛ hali n'an bɛ kɔ kan donc aw bɛɛ welelen no concert belebele la le 26
novembre sénégalien CMCR n'o ye collectif des Maliens pour le changement et le renouveau. CMCR, collectif des Maliens pour le changement et le renouveau sénégalien. Ani association tɔw fɛn fɛn bi yan maliyɛn fɛn fɛn bi yan an bɛɛ de faralen no ɲɔgɔn kan ambassade bonya b'a la kana balaba manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donsow alhamdulilahi rabbil alamina n'an bɛna video kɛ an bɛna video kɛ jɔnni kan o y'an ka jamana ko ye jamana ko jumɛn jamanaden dɔw bɛ yen u bi ka kasi jamanaden dɔw bɛ yen u bi ka kule jamanaden dɔw bɛ yen u kasira u ye ɲɛji bɔ u kulela bi an bɛna ka na olu ka wele ma da k'o lase o ye jɔnni ye o de ye ozo fɛrɛw ye ozo fɛrɛw olu ye jɔnni ye olu ye fanga mɔgɔw don u bɛ i ko sɔrɔdasiw u bɛ i ko gendarmew u bɛ i n'a fɔ douaniers u bɛ i ko policiers u bɛ i ko pompiers olu bɛɛ de bɛ fala olu bɛɛ de bɛ bala olu de ye jamana tenidonnaw ye donc bi an bɛna ozo fɛrɛw ka kasikan lase an bɛna ozo fɛrɛw ka kulekan lase ka mali ozo fɛrɛ bɛɛ fo ɲɛmɔgɔw minnu bɛ ka recruter minnu yɛrɛ bɛ ka formation kɛ minnu tilala k'u bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Rozi fana fo n'o ye ozo fɛrɛ ye layila n ka kɔɲɔmuso bon manden cɛ ni manden muso alhamdulilayi arabil alamina sɔrɔdasiw aw de bɛ fanga la n'aw bɛ fanga la mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ yen n'olu kasira man kan ka mɛn o ye tenitigiw ye sɔrɔdasi kɛ ka kɛ fanga la gendarme kɛ ka to ka kule o kɔrɔ kow man ɲi sɔrɔdasi kɛ ka kɛ fanga la polisiw ka kule o man ɲi sɔrɔdasi kɛ ka kɛ fanga la douaniers ka kule o man ɲi sɔrɔdasi kɛ ka kɛ fanga la ozo fɛrɛw ka kule o man ɲi parce que c'est à dire ni i yɛrɛ bolo bɛ dunu na i yɛrɛ bolo bɛ tasa kɔnɔ je crois o ye aw yɛrɛ damaw ye donc ni finitigi kelen bɛ fanga la finitigi bɛɛ kan ka lajɛ mais ni finitigi ni sɔrɔdasiw bɛ fanga la ni polisiw tɛ ka lajɛ i ko olu ye tenidonnaw ye ni sɔrɔdasiw bɛ fanga la ni gendarmew tɛ ka lajɛ ni sɔrɔdasiw bɛ fanga la ni douaniers tɛ ka lajɛ ni sɔrɔdasiw bɛ fanga la ni ozo fɛrɛw tɛ ka bila u ka ozo fɛrɛ minɛn kɔnɔ ni pompier mɔgɔw tɛ ka bila u ka minɛn kɔnɔ o bɛ i n'a fɔ c'est à dire o bɛ i n'a fɔ ka sokɔnɔna furan ka ɲama fili dukɛnɛ na soit ka dukɛnɛ furan ka ɲama fili so kɔnɔ donc n'an bɛ furani kɛ an bɛ fɛ a bɛɛ de ka jɛ ɲɔgɔn fɛ donc nin ye welewelemada ye nin bɛ se jɔnni ma fɔlɔ nin ye Asimu Goyita ale ka video ye parce que ale de ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ale de ye finitigi ye ale de ye tenidonna ye ale ni Mali tenidonna tɔw ozo fɛrɛw ni tɔw tɛ kelen ye u ka recrutement fɔlɔ ozo fɛrɛ olu de bɛ c'est à dire sɔrɔdasiw olu bɛ ta de n'i taara i bɛ taa formation na o n'i taara o kɔrɔ ye sɔrɔdasi ye mais ozo fɛrɛw de bɛ formation kɛ ka sɔrɔ tali yɛrɛ ma kɛ n m'a ɲɔgɔn ye depuis ala ye nka o tali fana i kelen kɔ ka formation kɛ tali kɔfɛ n'i tɔgɔ ma bɔ i kungo i kɔni ye formation kɛ donc o ye kelen ye olu de ka wari ka dɔgɔ olu de dun bɛ kungo kɔnɔ ni tasuma mɛnɛna ozo fɛrɛw de bɛ lajɛ ni mɔbiliw binna ozo fɛrɛw de fɔlɔ bɛ lajɛ ni dugu atakira ozo fɛrɛw boli bɛ kɛ k'olu de fɔlɔ sɛgɛrɛ ni kungo kɔnɔna na i y'a faamuya wa banbagaci a kɛra rebelle a bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ a kɛra jadisi a bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ a kɛra mercenaire a bɛ dogo kungo de kɔnɔ a kɛra bandi a bɛ dogo kungo de kɔnɔ donc kungo kɔnɔna gardebaga a lakandabaga en tant que fɛnjugu dogoyɔrɔ ye kungo kɔnɔna ye kungo kɔnɔna lakanabaga jɔdaba bɛ o la ni aw mago bɛ kungo ɲuman na donc alhamdulilayi il faut pas que ozo fɛrɛw ka lajɛ i ko bolo kɔfɛ fɛn il faut pas que ozo fɛrɛw ka lajɛ u dɔnni a ka dɔn k'u ye ozo fɛrɛ ye u yelen a ka dɔn k'u ye ozo fɛrɛ ye sara tayɔrɔ a ka dɔn k'u ye ozo fɛrɛ ye teni di yɔrɔ a ka dɔn k'u ye ozo fɛrɛ ye o tuma na ne bɛ ɲininkali kɛ o kungo kɔnɔnaw a lakana jamana kungo tan o ye don dɔ ja ye jamana yiri tan o ye don dɔ kɔlɔlɔ ye
jamana kono kungo kɔnɔna tɛ jamana mun na jamana t'o tigiw bolo donc minnu b'u janto jiriw la minnu b'u janto jiritigɛlaw la minnu b'u janto kungo kɔnɔfɛnw na minnu b'u janto kungo kɔnɔna yɛrɛ la minnu b'u janto mɔgɔw burusi kɔnɔduguw la alhamdulilayi rabili alamina n'o ye ozo fɛrɛw ye u kasi kan ka mɛn u kulo kan ka mɛn u kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye sigi ka kuma o de bɛ nin bɛɛ ban jamana kelen ko a tɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen mais jamana kɔnɔ ko baw ka ta k'a lajɛ surtout finitigi kunda mali kɔnɔ polisiw bɛɛ b'u jɔyɔrɔ dɔn nin wagati in na jamana sécurité tan jamana bandi bɛ caya jamana sécurité tan jamana dɔlɔmin bɛ caya jamana sécurité tan dɔlɔ o bɛ bandiya nɔfɛ bandiya bɛ sunguruba nɔfɛ sunguruba bɛ hôtel nɔfɛ hôtel bɛ gulɔ nɔfɛ i y'o faamuya wa gulɔ bɛ hôtel bɛ gulɔ nɔfɛ gulɔ bɛ marakojuguya nɔfɛ marakojuguya o bɛ éducation baliya de fɔ o bɛɛ bɛ ban jeunesse de la donc an ka lajɛ minnu bɛ olu bɛɛ contre la ka olu bɛɛ lamara ka o bɛɛ ɲuman ɲini ka mɔgɔw kisi o bɛɛ ma ka denmisɛnninw kisi polosiw olu ka lajɛ ni ta donna o yɔrɔ la ni goni donna yɔrɔ la ni accident gbɛlɛn kɛra ni dɔ binna kɔlɔn kɔnɔ ni dɔ binna ji la jamana 98% o village o sigira ba jeliba nɔfɛ en tant que an cayara ba jeliba nɔfɛ an sigira ba jeliba da la minnu bɛ ba jeliba lakanda minnu bɛ u janto o la n'o ye sapeur pompiers ye fo a ka dɔn ko jɔdaba b'u la gendarme o ye sɔrɔdasikɛ n'a kalanna gendarme don gendarme bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ sɔrɔdasikɛ yɛrɛ ɲɛ fo a ka dɔn fo mɔgɔ dɔ de ka kalan ka se ka bila fanga ɲɛ dɔ de ka kalan ka se ka sariya dɔn sariya mun n'o ye finidonna yɛrɛ kana se k'i sago kɛ finidonna yɛrɛ kana yira k'ale de bɛ bɛɛ sanfɛ finidonna yɛrɛ kana baga mɔgɔ ma finidonna yɛrɛ kana dan sago finidonna yɛrɛ fana dancɛ ka dɔn finidonna yɛrɛ ka wele kiiri la jamana yɛrɛ k'i dancɛ dɔn jamana k'i yɛrɛ bonya minnu b'an bɛɛ bila o minan kɔnɔ civil fara finidonna kan n'o ye gendarmerie ye olu jɔda ka dɔn ok douaniers olu jɔda ka dɔn jamana foyi tɛ mun jamana min ko a jamana ka sɔrɔ o bɛɛ bɛ bɔ jamana kɔnɔ a ka dunta a bɛɛ bɛ bɔ jamana kɔnɔ a tɛ taa mɔgɔ fɛ yen mɔgɔ tɛ n'a fɛ yen a tɛ fɛn bila ka taa yɔrɔ la mɔgɔ tɛ fɛn bila ka na o jamana o tɛ jamana ye o bɛ i n'a fɔ ni c'est à dire ni wo kɔnɔ fɛn donna wo la ni ci tɛ n'a bɛ bɔ ɲɛna ni minɔgɔ m'a labɔ kɔngɔ b'a labɔ donc ni en tant que jamanaw de bɛ jɛ anw bɛ taa nin san yan fɛ ninnu bɛ na nin feere anw ma anw bɛ dɔ sɔrɔ olu natɔ a san fɛ yen anw bɛ dɔ sɔrɔ anw bɛ taa mun san olu fɛ yen olu bɛ dɔ sɔrɔ anw bɛ na n'o ye anw mago bɛ o la mun nana n'a ye o bɛ dɔ sɔrɔ minnu mago b'a la olu bɛ dɔ sɔrɔ donc jamana yɛrɛ dancɛ k'a lakanda fɛn mun bɛ don fɛn mun bɛ bɔ sɔrɔ bɛ kɛ cogo min na douaniers a ka dɔn ko jɔdaba bɛ douaniers la sɔrɔdasiw o ye mun ye jamana in anw sɔnna an bɛ sa a nɔfɛ anw sɔnna an bɛ mugu ni kisɛ ta anw sɔnna n'i ye fɔra ko cɛw ka bɔ anw bɛ bɔ n'a fɔra ko cɛw ka taa ka t'u da sanji la anw bɛ taa da sanji la tɔw fa n'u baw ka sunɔgɔ anw bɛ taa marifa ta i y'a faamuya wa anw de y'a kalan kɛ anw bɛ kisɛ dɔn a ka teli cogo min na anw bɛ marifa dɔn a maafa cogo anw bɛ bɔmu dɔn a maafa cogo anw bɛ sari dɔn a tiɲɛnikɛ nɔ anw bɛ bɔmu dɔn a tiɲɛnikɛ nɔ anw y'o de kalan kɛ anw b'a dɔn fɛn min bɛ anw bolo o de bɛ juguw bolo anw bɛ taa da ka juguw kunbɛn walasa anw faw anw baw jamanadenw denmisɛnninw bɛɛ ka se ka lafiya o k'a sɔrɔla maa ma bin an kan bɛɛ ka se ka lafiya o k'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ anw fɛ yen bɛɛ ka se ka lafiya o k'a sɔrɔ gɛrɛ tɛ anw fɛ yen bɛɛ ka se ka lafiya o k'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka jamana lakanalen don sɔrɔdasi minnu sɔnna ka sɔn o ma alhamdulilayi bonya ni karama kan ka k'olu ye donc ni problème cayara jamana kɔnɔ a bɛ jate minɛ cɛkɔrɔba
n'a wulila sɔgɔmada fɛ école wari den dɔ ka école wari ma sara o b'o nɔfɛ o den bɛ école wari nɔfɛ i y'a faamuya wa den dɔ bɛ yen o bɛ fini ko kuma na nasɔngɔ tɛ yen cɛkɔrɔba b'a jateminɛ jumɛn de ye priorité ye alhamdulillah a bɛ nasɔngɔ di yanni wula cɛ ni wari sɔrɔla mun kan ka ɲɛnabɔ o ɲɛnabɔ donc ne bolo Asimu gouvernement ne bolo transition y'a essayé k'o de kɛ minnu bɛ ka bɔ ko jamana ka gɛlɛn alhamdulillah rabbil alamin jamana ka gɛlɛn ka kɔrɔ guerre tɛ jamana minnu na olu ka gɛlɛn embargo ma kɛ jamana minnu ka olu ka gɛlɛn i y'a faamuya wa nanzaraw ni jamana minnu ka di olu ka gɛlɛn i y'o faamuya donc an ka jate minɛ gɛlɛya dɔw bɛ yen olu fɔ kuma o tɛ sisan ye parce que mɔgɔ mun si kɔngɔ la o fɔ kuma tɛ da kuma ye yanni i ka kɛlɛ kɛ musow nɔfɛ dumuni mɔniko la dumuni tɛ kɛ ka mun to i k'o kɛ i teri ye parce que la i y'a faamu togokoji mina o ka bon ka tɛmɛ miniji kan mais miniji ka ca ni togokoji ye kiniminan ka bon ni namina ye mais namina o ka timi ka tɛmɛ c'est-à-dire kiniminan kan ok n'i tɛ fɛ mɔgɔ k'i ka dumuni kɛ n'i ko n'an ka dumuni kɛ n'a wulila n'i ye togokoji bɔ ɲɛjugu b'a dɔn k'a kan ka sigi parce que n'an ka dumuni kɛ o ye kulonkɛ kuma ye mais kɔngɔtɔ de b'a kɛ sɛbɛ sinon n'an ka dumuni kɛ kulonkɛ kuma de don mais ni kɔngɔ b'i la i b'a kɛ sɛbɛ b'i la sinon a ɲɔgɔn kulonkɛ kuma tɛ yen n'a mun nasɔngɔ mun bɔra ka sɔrɔ e ma na o tobili kɛra ka sɔrɔ e ma na o bɛ ka dun e nana bɛn o ma a fɔra e ka n'o dun i t'a dɔn ko o ko bɛɛ pɛrɛla depuis i ma na donc n'an ka dumuni kɛ kulonkɛ n'an ka dumuni kɛ kulonkɛ kuma ye mais kɔngɔtɔ de b'a kɛ sɛbɛ a tigi bolo manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ alhamdulilayi arabil alamina donc an bɛ mun ɲini transition fɛ an bɛ mun ɲini sɔrɔdasiw fɛ an bɛ mun ɲini an ka jamana marakɛbagaw fɛ olu minnu yɛrɛ n'olu bɛɛ ye finitigi ye olu ka essayer ka bɛɛ bila a ka minɛn kɔnɔ olu ka essayer ka bɛɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu ka essayer depuis ala ye jamana in da ozo fɛrɛw ni sisan yɛrɛ tɛ ozo fɛrɛw mɔgɔw yɛrɛ tɛ u bonya parce que fanga yɛrɛ ma u bonya mɔgɔw tɛ u jate parce que fɔlɔ fanga yɛrɛ ma u jate alors que ozo fɛrɛ ye baara dɔ ye kanu de don ozo fɛrɛ ye baara dɔ ye kanu de don jarabi de don passion de don donc a kanu mana don a tigi la f'a ka kɛ wa a tigi bɛ ka baara mun kɛ c'est-à-dire a bɛ samiya anw ka sɔrɔ bagan mara mɔni sɛnɛ ozo fɛrɛ fana bagan mara ni mɔni ni sɛnɛ kungo kɔnɔna ani sanji alhamdulilayi ozo fɛrɛw bɛ ka kulekanni dɔ kɛ n'u ka syndicats faralen ɲɔgɔn kan n'u ka ɲɛmɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan n y'a dɔn ko ozo fɛrɛw ma content n y'a dɔn ko ozo fɛrɛw ma nisɔndiya n y'a dɔn ko ozo fɛrɛw degunnen don n y'a dɔn ko ozo fɛrɛw tɔɔrɔlen don n y'a dɔn ko ozo fɛrɛw bɛ ka jɔ u yɛrɛ la foyi man jugu diɲɛ kɔnɔ fo baarakɛla ka jɔ a yɛrɛ la ozo fɛrɛw an bɛ taa dɔɔni dɔɔni aw jo don parce que ni tiɲɛ y'a man tun nkalon bɛ se a la i y'o faamuya ozo fɛrɛw an ka taa an b'aw kɔ mais an ka ko kɛ dɔɔni dɔɔni an ka jamana fana lajɛ parce que yɛrɛkun sɔrɔ a man dɔgɔn sɔrɔ la parce que aw jɔdaba bɛ aw la jamana dugu bɛɛ ye mɔgɔ min fa dɔn ni sonyɛni ye n'i y'i pɛrɛn k'o fa ko o wele a fa tɔgɔ la jama la i ye kɛlɛ tigɛ dɛ bɛɛ ye mɔgɔ min fa dɔn ni zon ni sonyɛni n'i y'i pɛrɛn k'o fa ɲininkali k'a la jama la i ye kɛlɛ tigɛ ne teriw jamana ko bɛ kɛ tan de alhamdulilayi arabil alamina ozo fɛrɛw an b'aw kɔ an b'aw ka kɛlɛ kɔnɔ wa maliden bɛɛ b'aw ka kɛlɛ kɔnɔ wa maliden bɛɛ bɛ aw fɛ wa ne de ko ten ni jadisiw nana u tɛ ozo fɛrɛ dɔn ozo fɛrɛ ni polisi ni sɔrɔdasi ni militaire ni gendarmerie ni i y'a faamuya wa sapeur pompier ni douanier u bɛɛ bugɔ ka don ɲɔgɔn na marifakisɛ t'aw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na marifakisɛ ale ni tɔw tɛ kelen ye ale bɛ se bolili la a tɛ se seginni na marifakisɛ bɛ se kɛlɛ de la a tɛ se kɛlɛ ɲɛfɔli la a tɛ explication dɔn donc en tant que aw ye jamana in tenitigi de ye an b'a ɲini ozo fɛrɛw degun mun b'u da la surtout fɔlɔfɔlɔ u ka taliko
surtout folo ozo frère kanu be dimiseni mununa ozo frère kanu be bugotikini mununa ozo frère kanu be jeune mununa ozo frère tinitiki ya kanu be mununa kungo matrafali kadi mununye ala ye samia sanji jamununye ala ye jiri jamununye ala ye kanu do mununa kolu encourager akola ku tabaga chaya ku encourager munu be fe uka tala oluka tala o ko yere mangan ka retarder Asimu Goita ode. Ya Allah. Asimu Goita ode. Mianga ke fama. Ko wechodi. Kan yembida. Cheka ko. An laba eska antena nyadima. Parce que ni mianga frala nyam, ni mianga fama na nyamima. Ima ye Asimu Goita ibe kata vitesse là, c'est vrai que mais ni mi kofle ima ye enfaya toi ko atra enfao. Parce que ako wakati asoro teabe matien ko u teabe gregre de kala ima bebe ka pampa ima ne fa fle ne ay ne fa gun fo ka ne fa ay ne fa a vilverke souti a tout fait a bel arcate no mu fa kroro ke turu ko ka ire timsu aka duati nunu ya soro teabe gregre atena no teabe gregre ko ke sandem sanima parce que ni ko imbi ka tatto mina mianga ke cheita la je ayro uwe chap chim cham chama chan chim cham chama ay mianga la ilaha uwe anga ni chim chama ni il faut aller doucement mianga ke cheni mi sembo gazi kaneti cha ala on rebe munu be qui suit eko akoin ni tarane ni retimi pour moi avant il ko ça mettre plat de mes courses de fond au te vitesse ko ite tanen ko nye don mianga ke voilà donc aux ofero alhamdulillah rabbil alamin ayo calmer ci fora ne balay ci fo billahi tallahi chamamba fo ku to video la ko karsa ki club mangana ma do bien lame siga bo la ne tabe lame ko billahi abe lame ali ni bi to bara la bureau kono ka ne ka video lame iba lame billahi atika barasa des fois ibe to ka yele abi encourager parce que ne de côté ne bala de klenga vidéo ni ya lame soma da fait café de do c'est à 6000 de do ni ya lame ibe boko kalama ibe kala ibe bamananka duma me ibe zana duma me ibe boko kalama wan ya fa wa ibe nisoja wa ibe yele billahi ibo besoro ne klen ga vidéo no ibe kalan soro akono ibe bamananka duma soro akono ibe zana duma soro akono ya fa na wa i yere be yele o de café o ki farfoni ki kala ne de côté au malien denten diana qui est sans flaque Facebook ka kone mi kalan ko dola ali ni ma ko fo ibora ko do kala mane ne sababula kala ne on karamo billahi o tete ne côté mali kuru karabe ki be bamananga me qui est sans clé soro ya fama wa qui est sans clé soro Facebook ka qui est ne ka vi ko ne mi kalan ko dola ko ne mi bo ko do kala ma ati oui bloku fo itala ima histoire do vraiment ne fait ima boko do kalama ati donc on est kalanion karamoy ne de kalanion karamoy donc abela jele fo ozo fera o nyungu ya kwa video mado Assimi Goita ana to gouvernement murubo c'est-à-dire Ablaye Maïga kororoke e ma ede kororo nu antu blago ima kororo chokoroba vraiment ya korobro chokoroba di muro clé TAB de kume shogel la bon Musa clé TAB nous bon tu vois donc ay shogel gurun floko ya fama yo jigi anana korobro re ay mali be mi premier ministre to korobro do korobro a ben ala te wanda suku lafia chichiri maburi amaburi ko foni be bafana modonya kabo humuri avec ces gars wana sugo au drone bike premier ministre wana sugo lafia chichiri maburi amabuli ko fio ni be bafana modonya kabo humuri wallah va vous tous aux frères ka pa bina nyela wo malde ka bela jelimbe voilà nous ko aux frères ka vidéo mado fanga be na la je quoi Ablaye Maïga che ozo frère che iba don gauka nunu flene
ozo fra joro te gaw koy parce que kuma te gaw koy ata la jaga premier ministre ko njate mine parce que on est kama ozo fra kinalka mo beta ozo fra kinalka ko na lio ke président beba do te ozo fra na fa donc gaw chenchi gaw ka be ozo fra chenchanga mo te ozo fra joro donc ata ni ko laje suno ni shogale nyo were ko no ko na blampoy bon maiga tra maiga nana ya fama Ablay maiga wana sugo Ablay maiga wana sugo ozo fra sugo lafia ozo fra lafia chichiri mabori ozo fra mabori ni be bafala mode onye kabo homori be ozo fra mode kabo homori che outalaje one love à vous tous kana balaba